o yɔrɔ de la, a bɛ sabati. Kama qala taala wala nebuluwannakum, Ala ko wallahi ne Ala b'aw lajarabi dɛ, hatta na'lama almujahidina minkum, fo n ka jahadukɛlaw ni yɛrɛ jijabagaw yira mɔgɔw la, wa sabirina ani sabalibagaw, wa nebuluwa akhbarakum, kibariya min b'aw fɛ fana k'o fana lajarabi ka bɛɛ da kɛnɛ kan ka bɛɛ yira. Min ye mumini hakika de i n'a yira, min ye sunnamɔgɔ hakika de i n'a yira, fo ne Ala k'o kɛ dɛ. Nɔgɔya ni gɛlɛya wagati min bɛ to ne Ala ka diina kan, a hakika kan, i n'a dɔn. Ni gɛlɛyaw fana nana, min bɛ bɔ i kɔfɛ, n'i ka kumaw bɛ yɛlɛma, i ka kɛwalew bɛ yɛlɛma, i fana na dɔn, i fana na dɔn. Jamana in kɔnɔ sisan, min mɔgɔ o mɔgɔ ni hakili b'i la, hakili dafalentigiw n'u bɛ kɔrɔsili kɛ, n balimaw, nin ko minnu daminɛna jamana in na wagati labanw na, aa mɔgɔ caman dɔnna dɛ, karamɔgɔ caman dɔnna. I m'a ye tant que u dɔnna, mɔgɔw b'u bɔrɔtɔ, mɔgɔw bɛ aradu k'u kan, mɔgɔw bɛ kuma ka yɔrɔ bɛɛ k'u bɛn'u damana sariya dila min tɛ kuranna ye. A ma se fɔlɔ, a bɛ tile de koyi. Damana sariya dila tɛ ni ɲɛ koyi, a bɛ tile de. Ala ta ciden ta bɛ tile o de kan. N'a ma tile o kan, a bɛna sariya min dila dɛ, o sariya yɛrɛ burujabaga bɛ kɛnɛ, a bɛna kɛ aw fɔlɔ de, aw minnu y'a dila. Bidiyamɔgɔw tɛ yan, gɛlɛya de bɛ bidiyamɔgɔ bolo. Ni bidiyamɔgɔ sigira, a tɛ se ka kuranɛ fɔ, a tɛ se ka hadisa fɔ, nka ta ye a da ye nalili dɔrɔn de. A ye sariya in dila kɛ, sariya in burujabaga bɛ k'aw fɔlɔ de yan. Aw bɛ se ka delila de fɔ, a tɛ se ka fɔ Ala ko tɛ, a tɛ se ka fɔ ciden ko tɛ, a bɛ nanini ni kuma ni mugu ani jiri kan. Aw de bɛ se ka to sariya kɔfɛ. Mɔgɔ min ma to kuranɛ kɔfɛ, i ma to ciden ka hadisa kɔfɛ, hadamaden ka sariya dilalen, e bɛ to o de kɔfɛ. A y'a dila, a yɛrɛ de b'a bɔrɔtɔ yan. Ala b'o k'a ka janga ka taa sababu yɛrɛ yan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ko dila ko i bɛ nin diinɛ ko kari n'a ye, ka sunna ko kari n'a ye, o bɛ kɛ sababu k'i yɛrɛ ko kari. A bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna yan. A y'a kɛ, Ala ka hakili ɲuman d'a ma.